kotisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema Malion Lumière TV maaw kunkan bɔra tuguni ala n'i ko information yɛrɛ i ko Lumière TV n'i ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV n'i ko ko dumanw jamana kunkan ko ba fɛn bɛ dugu in kɔnɔ n'i bɛ fɛ ko information yɛrɛ sɔrɔ i ko Lumière TV. Groupe Lumière aw de y'a dayɛlɛ. Lumière TV a wulila deliko la. Lumière TV kanu balunga teke aw jugu sawo ye abada. Aw bisimila Lumière TV sanfɛ walasa k'aw kunnafoni. Bamananw ka kuma do adamaden kunnafoni kɔnɔbara bi fa ka sɔrɔ a ma fɛn bila da. An ka taa o laban ye boli ye. N'i y'a ta k'a lajɛ an ka bi kunnafoni daminɛ min ye o de ye an ka fasodenw minnu ye an ka lakanabaaw ye o kɔni ye wuli ka jɔ belebele kɛ Segu région na précisément Kemasina o yɔrɔ la. N'i y'a ta k'a lajɛ wulikajɔ ni baaraw kɔni kɛra an ka vecteur aérien o tɛ fɛn wɛrɛ ye koyi o ye an ka précisément aviation maaw ye n'o ye an ka armée de l'air ye u kɔni ye bugɔli kɛ ka ɲɛsin maajugu ninnu ma Kemasina o mara la. N'i y'a ta k'a lajɛ wa nin ko in kɛra sababu min y'a to maajugu ninnu caman baden ko n'u ka i n'a fɔ moto n'u ka mobile n'u ka précisément marifaw ka tasuma bila o bɛɛ lajɛlen la. N'i y'a ta k'a lajɛ Segu région a bɛ waati jan bɔ gɛlɛya kɔni o bɛ a kɔnɔna na maajugu ninnu ka bɔ maajugu ninnu yɔrɔ. Nin ko in bɛɛ lajɛlen kɛra le 17 février 2026. N'i y'a ta k'a lajɛ an ka finitigiw olu ka wulikajɔ n'u ka baaraw a bɛ duguma cogo min na a bɛ sanfɛ fana ten. O de la sa u ye nin maajugu ninnu ye sa u camanba o bɛ ɲɔgɔn kɔ a bɛ fɔ min ma ko colonne de terroristes wa wulikajɔ ni bugali kɔni kɛra ka ɲɛsin ma min bɛ se k'a to an ka fasodenw bɛ se ka kisi an ka finitigiw bɛ se ka kisi an ka malidenw n'u bɔla hɛrɛw n'u bɔla nafolo o bɛ se ka kisi ni maajugu ninnu tɔɔrɔ ma cogo min na. N'i y'a ta k'a lajɛ an ka Mali kɔnɔ yan a bɛ waati jan bɔ Mali kurukara bɛɛ lajɛlen maajugu ninnu kɔni u bɛ ka bagabagali ni banbacawale ka ɲɛsin Mali denw ma précisément population civile ma o de kama finitigiw kɔni bɛ wulikajɔ ni baaraw la min bɛ se k'a to an ka finitigiw u bɛ ni wulikajɔ ni baaraw bɛ se k'a to u yɛrɛ bɛ kisi Malidenw fana bɛ kisi. N'i y'a ta k'a lajɛ chef d'état-major général des armées ale kɔni bɛ k'a ɲini ko Malidenw bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan an ka dugawu ani bilasirali ani kunnafoni a ɲuman k'a kɛ ka ɲɛsin an ka finitigiw ma min bɛ se ka to u bɛ se ka se sɔrɔ ni maajugu ninnu kan wa an kana siga fewu victoire n'o de ye i n'a fɔ se kɔni ye o ye an de ta ye wa a tɛ se ka sɔrɔ fewu f'an bɛɛ lajɛlen ka an tigɛ ɲɔgɔn ma ka kɛ cɛ kelen muso kelen denw ye wa an bɛɛ lajɛlen ka kɛ cɛ kelen kulusijala kelen ye. Bamananw ko kurusi ɲiginnen ko o ka fisa a faralen. N'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ taa précisément yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ wele ko Moti o ni Tɔnbukutu ni ɲɔgɔn cɛ kojuguba kɔni kɛra yen nɔ laki dɔ bɛ wele ko laki Debo. N'i ye laki Debo ta k'a lajɛ ale ye i n'a fɔ yɔrɔ min ni a ji ka ca kosɛbɛ n'i b'a cɛmancɛ la i ɲɛ tɛ fan si la i ɲɛ tɛ kɔrɔn na ɲɛ tɛ tilebi la wa ɲɛ tɛ bani na ɲɛ tɛ baba la sabula ale ka bon kosɛbɛ wa yɔrɔ in dunnen don dunko dan don. Ne ta k'a lajɛ an ka pinasi dɔ sa ale kɔni tatɔ la kɔrɔn fɛ ale kɔni e ko a ma tunu ji la yen wa nin kɔni sababuya dɔw ko a sɔrɔla fiɲɛ de fɛ fiɲɛ min wulila ka sɔrɔ u bɛ laki Dabo la dɔw yɛrɛ ko ayi dɛ ko pinasi ninnu fa kojugu ko ji bɛ wulili min kɛ ka jigi min kɛ ko o de donna pinasi kɔnɔ wa an kɔni bɛ min faamuya dɔrɔn k'a ye k'a fɔ maa dɔw kɔni camanba olu tora nin ko in na cɛw ni musow ani denmisɛnninw mais muso ni denmisɛnninw de ka ca la kosɛbɛ maa minnu tora nin ko in na wa ko in bɛɛ lajɛlen kɛra tɛnɛndon tubabukalo tile 16 san 2026. N'i y'a ta k'a lajɛ laki Dabo in kɔni pinasi yɛrɛ a bɛ ka taa kɔrɔn fɛ yɔrɔ min na sa o de bɛ wele ko Tɔnka ni ale filɛ nin Tɔnbukutu région na cercle kura ninnu dɔ la kelen don wa a bɔra Moti de a bɛ ka taa yen wa a bɛ se k'a fɔ ko bilan provisoire yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la k'o tɛ maa bolo fɔlɔ koyi sabula hali sisan maaw dɔ bɛ ka ɲini u ma ye fɔlɔ yala u bɛ nin na wa u tɛ na maa t'o dɔn
o de la kunnafoniw kɔni o bɛ ka ɲini fan bɛɛ fɛ min bɛ se ka to adamaden minnu tora nin ko in na mɔgɔ bɛ se k'u ka dɔn wa an b'a ɲini Alahu Taala fɛ dɔrɔn Ala ka malidenw kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛw ma mais kuma min bɛ se ka fɔ nin na o de ye kuma bɛɛ a bɛ fɔ kurutigiw ye k'u kana to ka kuru fa kosɛbɛ sabula o bi fɛn girimanw dɔ kuru kɔnɔ ka kuru kɔnɔnaw fa f'i yɛrɛ sigilen i tɛgɛ bɛ se ka ji sɔrɔ o de kama maanifin kɔni kan ka janto u niw na n'u bi don fɛn o fɛn na u k'a jateminɛ wa minnu yɛrɛ bɛ yen k'u ka baara de ye nin ye sa u k'a dabila sabula kuma bɛɛ adamadenw bɛ bɔnɛ u ni na ni ji in sanfɛ o tɛ ko ɲuman ye o tɛ ko ye komi ni a kan ka kɛ fɛn min kan ka kɛ kuma bɛɛ wa an b'a ɲini Alahu Taala fɛ minnu taara nin ko in na sa Ala ka hin'u la k'u dayɔrɔ suma minnu yɛrɛ bɛ na se ko bɛ ka ɲini Ala k'u taala k'u ɲɛnama jira donc nin de ye kunnafoni an sera ka min sɔrɔ ka bɔ dabɔ o kɔni o kɔnɔna na ani kunnafoni minnu sɔrɔla n'Ala sɔnna ma don nataw la an b'u da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan u b'a fɔ bamanankan na ko fɛn bilama mana maa min fa n'i ye fulabilentigi ye sa i jaabi tigɛ n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ fɛn min ma ko diplomasi o tɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko ye sa wa Union Européenne olu kɔni ka wulikajɔw kɛra a bɛ san caman bɔ ko u ka jamana dɔ bɛ n'u b'a wele ko Faransi o kɔni gɛnnen ka bɔ Mali kɔnɔ k'olu fana bɛ taa Union Européenne y'a faamu k'a fɔ ko o ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na sa n'o ye Sahel maaw ye ninnu tɛ réglé ko ye wa ninnu ko de ko u ka hɔrɔnya n'u ka danbe ye ko bɛ se ka a bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na ko olu ka wulikajɔ n'u ka baara ye ya ta k'a lajɛ an ka masakɛw n'o ye AES masakɛw ye u ko fɛn fila olu t'o fɛ fewu n'i bɛna Mali kɔnɔ bonya ni karama na n'o ye mais n'i nana ni fɛn min t'o ye k'olu t'o fɛ u ko n'i b'a fɛ ka baara kɛ ni Mali ye ani AES jamanaw ye i ka na ni hakilisigi ani jamanadenw ka wulikajɔ n'u ka faamuyali i k'i ka bɛrɛ bɛn n'o ye u ka hakɛ a ka kɛ i fana ka hakɛ ye n'o tɛ k'olu tɛ jɛn n'a tɔ ye koyi mais fɛn dɔ bɛ yen k'u tɛ jɛn n'o ye koyi k'a fɔ k'i b'a fɛ ka n ka jɔnya jira n na k'a fɔ i b'a fɛ k'a jira n na ko min ka di i ye o de ka di i ye k'i ka fisa an ye an ka ɲɛma ko k'olu t'o la o de la n'i y'a ta k'a lajɛ Union Européenne olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka na an ka premier ministre fɛ n'o ye général de division Abdoulaye Maïga n'ale Mali premier ministre ye ka n'a fɛ ɲɔgɔn yew ni kumaw kɔni kɛra k'a jira k'a fɔ ko olu ka wulikajɔ kɔni u bɛna lajɛ k'a kurakuraya Sahel jamanaw na wa olu bɛna hakilina minnu ye o hakilinaw filɛ nin sabula o de fɔra an ka ɲɛmaw ko n'i bɛna n'i ka hakilina ye k'i ka jira n na n'an ka taa o bɛ bɛn o tumana sa bisimila n'u tɛ bɛn yɛrɛ sa je kelen bɛ ko i bɛ se ka to i tɔyɔrɔ la yen nɔ o de la o kɔni y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ ni baara ninnu minnu filɛ nin ka kɛ nin ye ko olu fana ka faamuyali n'u ka hakilina ye ko olu ni Mali ani Niger ni Burkina Faso ko bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na hakilina wɔsi ni hakilina falen o kɔni kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ wa je crois que faamuyali ɲuman kɔni o sɔrɔla u ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ fɛn min ma ko i n'a fɔ mois de Ramadan o tɛ sunkalo ye wa ko o ni chrétiens fana ka i n'a fɔ sun kɔni o bɛɛ na n'i y'a ta k'a lajɛ chrétiens ka sun o ni silamɛw ka sun o tɛ kelen ye cogoya dɔ la dɔɔni chrétiens mana sun don 20h o bɛna sun tigɛ 20h silamɛw olu bɛ sun don fajiri k'a tigɛ fitiri fɛ n'i y'a ta k'a lajɛ nin waati minnu filɛ nin n'an b'o o la sa ko chrétiens bɛ sun na silamɛw bɛ sun na o tumana sa duwawu o b'a la kɛ an ka misiriw n'an ka églises kɔnɔ o de la wulikajɔ ni baaraw kɔni bɛɛ bɛ ka kɛ min bɛ se ka to duwawu kɔni ani ala welew ni fɛnw bɛ se ka kɛ an ka i n'a fɔ bato ka yɔrɔ ninnu na n'o ye églises ka taa fara an ka misiriw kan misiri kɔnɔmɔgɔw kɔni bɛ kuranɛ kalan na diɲɛ don o don o bɛ hadisa kalan na diɲɛ don o don o bɛ duwawu la diɲɛ don o don o bɛ seli la diɲɛ don o don fo ka taa se nin kalo in banni ma wa chrétiens yɛrɛ b'o la koyi n'i y'a ta k'a lajɛ an ka églises bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka selikɛyɔrɔ bɛ yɔrɔ n'o chrétiens ka yɔrɔ ye bato kɔni bɛ ka kɛ yen nɔ ala welew bɛ ka kɛ yen nɔ min bɛ se ka to faso ba Mali bɛ se ka kisi maa jugu ani hakilina jugu tɔɔrɔ ma hali malidenw minnu bɛ sa k'u ka wulikajɔ n'u ka baara de ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin Mali ma k'u bɛ wulikajɔ la min bɛ se ka to bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kisi cogoya min na n'an bɔra halisa an bɛ to an ka jamana in kɔnɔ an bɛ taa a bɛ fɔ fɛn min ma ko adamadenya ani dun ka fa bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na
fasoba maliba u ye wulikajɔ kɛ san 2026 in kɔnɔna na a bɛ fɔ fɛn min ma ko adamaden précisément adamaden 350 miliyari hakɛ ko o kɔni de ye maaw ye maa minnu ni u bɛna wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin ma k'u dɛmɛ o de bɛna kɛ dɛmɛ ye voilà o miliyari hakɛ de bɛna kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin maa miliyari 3 ani a kunkan fɛn miliyɔn 8 ma n'a bɛ fɔ a ma ko 350 miliyari pour assister 3,8 milliards de francs CFA. Et plutôt 350 milliards de francs CFA pour assister 3,8 milliards de personnes en 2026. Wulikajɔ in a kɛ kun ye min ye o de ye adamadenw minnu bɔrɔla ka b'u sigiyɔrɔ la gɛlɛyaw fɛ n'o ye lakanabaliyaw ye ani tɔɔrɔ bɛ minnu kan minnu bɛ yen nɔ ko ala yɛrɛ de y'u da u ma se sɔrɔ fɔlɔ ka sen k'u yɛrɛ balo ani maa minnu bɛ yen k'u bɛ gɛlɛya wɛrɛw kɔnɔ ani maa minnu bɛ yen ko wɛrɛ b'u da la n'o ye fɛn ye fɛn min bɛ se ka a to u tɛna se ka lafiya donc n'i y'a k'o ta k'a lajɛ fasoba maliba o ɲɛmaaw kɔni ko n'ala sɔnna ma ni miliyari 350 in ko o kɔni bɛna kɛ dɛmɛ ye ka dɛmɛ ni dɛmɛ ye ka ɲɛsin nin ma n'o ma san 2026 in kɔnɔna na wa n'ala sɔnna ma a bɛ fɔ minnu ma ko des personnes vulnérables olu kɔni u ka lajɛliko n'u ka jateminɛw n'u ka kɛnɛyako n'u ka sɔrɔko n'u ka dumuniko jateminɛw bɛna kɛ nin bɛɛ lajɛlen la ni miliyari 350 bɛna don o de la n'ala ka jɛ ye bamananw ka kuma don ko an ka taa ko laban ye boli ye u k'u ka kuma na fana ko ɲɔ bɛ ɲɔbugu mɛ ta kan b'a la ya k'a lajɛ dɛmɛ ani dɛmɛ o fana a ɲɛsilen don malidenw ma précisément muso cɛ sabatɔ ani denmisɛnninw ani maa minnu bolo sigiyɔrɔ la Fatumata Ɲani Batuli Binta Ɲani olu ka wulikajɔ kɔni o bɔ o la san o san o b'a kɛ ɲinɛ tuguni Ramadan tour kɔni ko o bɛna daminɛ n'ala sɔnna ma ni weekend min bɛnalen a lancement ko bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen kan baaraw bɛna daminɛ dɛmɛ kɔni ka kɛ ka ɲɛsin maa minnu n'ala ma se ba k'u ye n'ala sɔnna ma o bɛna kɛ Fatumata Ɲani Batuli ani a dɔgɔmuso plutôt Madame Touré Binta Ɲani o n'u ka jɛɲɔgɔn n'u ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fɛ donc aw k'a dɔn seulement k'a fɔ k'an ka dɛmɛbaw olu fana b'a la ka Mamadou Touré fɔ a n'a jɛɲɔgɔn n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ka Gabriel Tarawele fɔ ale n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen a bɛ fɔ min ma ko J min ma ko J des anges ange du ciel olu ye u ka baaraka yɔrɔ i n'a fɔ olu ka baarakɛ fɛn ye o ye i n'a fɔ dabilenni ani jinbɛrɛw ni taamaraw ni ɲɔgɔnna caman n'aw mago b'o la sunkalo dumanba in na k'u min ni ji dumanba ninnu b'a to aw bɛ lafiya aw ka sunkalo suntigɛ waati u la aw minnu ye silamɛw ye aw minnu ye chrétien aw bɛɛ bɛ sun na cɛw nin waati nin ka ɲi bɛɛ ka so kɔnɔ koyi donc Cɛro Dawuti kun bɛ kamara la k'a munumunu an b'aw sara tuguni kuma bara kun bɛ n bolo nin de ye kunnafoni an sera ka mun sɔrɔ k'a d'aw ma groupe lumière ka wulikajɔ de nin ye kunnafoni jɛlen a ɲuman k'a d'aw ma ka sɔrɔ gɛlɛya foyi si t'a la ni kumaw ɲɛna sa o ye groupe lumière ka baara ye ni kumaw ma ɲɛ o ye Amadu Sala Ture ka bamanankan kɔrɔbɔrɔkan ka ɲagami k'a dɔn ɲɔgɔn na je pense que faamuyali ɲuman o sɔrɔ nin na o tuma na sa an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ko Ala ka sini jira an kelen kelen bɛɛ lajɛlen la wassalam. Salamu alaikum, c'est moi Princesse Seida Maba, toujours la fierté de l'AES. Bamako cɛ ani muso denmisɛn groupe Lumière TV aw de y'a da ye a ɲɛmɔgɔba o ye tonton Amadu Sala Ture. Malidenu yo an ka bɛn kelen ma an k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an faso Mali bɔ nɔgɔ la. Kɔrɔya ye hakili ye kɔrɔya man ka kɛ jawili ye kɔrɔya mana kɛ jawili ye denmisɛnnin hakili ma ne b'o laji. An jigi b'an fa minnu kan ni olu kɛra faso cibaga ye tun o b'anw siran anw denmisɛnw jigi bi tiɲɛ komi ti kɛ komi ti fɔ komi ti ye tiɲɛ kɔnɔ anw bi ko bɛɛ danni ye bi anw ka Maliba in kɔnɔ. Europe Malien Lumière TV maaw kun kan bɔra tuguni ala n'i ko information yɛrɛ i ko Lumière TV n'i ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV n'i ko ko dumanw jamana kun kan ko ba fɛn bɛ kɛ dugu in kɔnɔ n'i bɛ fɛ ko balimaw nin ye dabilenni de ye an di ciel an nana ka dabilenni dilan
sunkalo ɲɛkɔrɔla la mɔgɔ min mago b'a la a dabilennin bɛ 100% naturel an ka yiridenw ba yɛlɛmalen don produit foyi t'a la dabilennin dun filɛ a nafa ka bon a dabilennin nama b'an bolo produit foyi t'a la dabilennin dun filɛ a nafa tɛ fɔ ka ban a ka ɲi mɔgɔ joli ma a ka ɲi cœur ma a bɛ fɛn caman kɛ mɔgɔ la sisan komi an donnen sunkalo fɛ ni sunna i b'i ka sun tigɛ n'a ye lafiya kɔnɔ produit foyi t'a la an ka yiriden bayɛlɛmanen don a ɲamaku bɛ a zira bɛ fɛn caman produit foyi t'a la mun bɛ mɔgɔ k'a fɔ ko bɛ kɔlɔlɔ se mɔgɔ ma i dan ka bila sumaya la a banna n'i ka suntigɛ sera i b'a ta ka min lafiya kɔnɔ an sɔrɔ bɛ bɛn Balabugu Colline du Savoir kɛrɛfɛ ni mɔgɔ min mago b'a la a bɛ sɔrɔ Mali fan 14 bɛɛ a bɛ sɔrɔ dépôt la Mali commune bɛɛ la an bɛ taa bila dépositaire bolo ni mɔgɔ wala i bɛ weleli kɛ numéro la téléphone sira mun ye 77 45 20 35 n'i y'o wele dɔrɔn wala an bɛ livraison kɛ k'a bila ka taa a bɛ sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ ɲamaku bɛ a tomi bɛ tamarɛ fana bɛ yen ɲagami foyi t'a la 100% naturel an b'a ɲini fɛ hali n'a mago b'a la a ka mariage la wala sunatigɛw la a bɛ commande don dɔrɔn an b'a dilan sanuya la ka taa d'a ma 100% naturel. Balimakɛw n balimamuso électrominɛn de jɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sokɔnɔminɛnw misiri kɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe hatɛ fune dumasi chez Mamutu Traoré yele électronique a filɛ ni bɔra Membo sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre meublé fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique chez Mamutu Traoré i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mana se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ bafoule guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tuma na sa boli biribiri i ka taa se yele électronique chez Mamutu Traoré ka yɔrɔ la n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ o ye cɛ funɛ dimanche o tuma na sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Traoré ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yele électronique hatɛ Auma ye Lumière TV ma koti sa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaude ma Poro Malion Lumière TV ma kunga mbora tuguni ala ni ko information yɛrɛ i ko Lumière TV ni ko farikolo ɲanajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV ni ko kodumaw jamana kunga ko ba fɛ bɛ dugu in kɔnɔ ni bɛ fɛ ko information yɛrɛ sɔrɔ i ko Lumière TV Groupe Lumière aw de y'a dayɛlɛ Lumière TV a wulila deliko la Lumière TV kanu b'alu nka o tɛ kɛ aw jugu sago ye abada